Então, só. E claro, Oh, ne tilala. e claro que para ver. Oh, ne tilala. Jumin dɔ tɛ yan. Dumuni, ayi, dumuni bɛɛ banna. Dumuni bɛɛ banna, mais warimisɛnnin dɔ bɛ n bolo yan. I t'o minɛ ka taa dumuni san. Fɛn min cɛ ni ta tiɲɛni wɔɔrɔ de. Ne yɛrɛ sɔn de bɛ ja ninnu kɔrɔ mɛnɛ o tɛ dumuni ye. N'a fɔra ɲɛna ko ne bɛ n ka dumuni dɛmɛ e bɛ da la. Congé mana na bila dɔrɔn u b'u can de ka n'u yɛlɛma anw fɛ yan de parce que ko congé bila la. N b'a fɔ u ka so b'u k'u kini. Ne b'a dɔn ni mɔni de t'u bobara la u ka so kɔnɔ yen.
Antoine, chérie. Kami. Afriki. Balen bara. Ah. Dugona la jara honi. Wala absara. Shawaru. Abora kumya fusa. Abora. Adumniya. Awahin dumni abora. Okay. Nana. Ibaro chidori kuma ya fina. Aha. Awo. Akadi koni. Akadi. Ande yani gakula shaga. Oh shaga. Awo ni. Comme congé blala. Donc anana kalo saba kila. Mais kalo fila kera to kalo kelen. Awo. Bon ne yɛrɛ tun b'a fɛ a tagatɔ la ka se ka fɛn dɔw san ye donc ne tun b'a fɛ ka moto dɔ san ye o fɛnɛ ani i ka taga sugu la ɲɔgɔn fɛ i ka fini dɔw fɛnɛ san ye quoi o tun ye ne hakilina de ye. O ka ɲi kɛ. Mais e yɛrɛ ko cogo di o ko la sisan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn? Hakilina ta t'o la koyi. E ka décision ta i yɛrɛ ye ka ban. Ne bɛna mun fɔ bilen o ka ɲi kɔ. O ka ɲi. Ne ma décision ta fɔlɔ dɛ. Ne ko ne hakili la de. Ne hakili ye mun ye n'o de f'i ɲɛna. E hakilina ye min ye komi i yɛrɛ i ma décision ta e k'i sen bɔ a bɛɛ la i ka to ne yɛrɛ ma. Moto ko tɛ a bɛɛ to ne yɛrɛ ma. Ne bɛna fɛn o fɛn san na ni wari ye dɔrɔn ne yɛrɛ b'a bɛɛ san ka di saga ma. O man gɛlɛn i b'a dɔn e ka baaraw ka ca sisan. I mana fɔ k'i bɛna don ko fɛnɛ la a man nɔgɔn. Na ni wari i k'a to ne ma dɔrɔn. Donc ka wari di ma i bɛ taa moto ninnu san a t'i sɛgɛn kɔni. Ne bɛ n sɛgɛn b'a fɔ e k'a di ne ma dɔrɔn e ka to ne ma fɛn minnu kan ka san ye ne yɛrɛ b'o dɔn. Mais e mana fɔ e bɛ t'i don a la sisan i bɛ taa baara yɔrɔ i bɛ sɛgɛn. Ne dun bɛ so kɔnɔ n tɛ fosi la a to ne ma. Ok. Donc n bɛna don ɲɛgɛn na n bɛ n ko quoi. Mais sani ka bɔ i bɛ n ka dumuni sigi wa. N y'a mɛn. N bɛ dumuni kɛ la ka taa baara yɔrɔ siɲɛ kelen comme mɔgɔw b'an kɔnɔ biro la. N y'a mɛn. I y'a faamuya. Ni saga ni bɛ ne tɔɲɔ sa. Fo ka moto san ka di saga ma. Hali puse ni tɛ taa n'a ye a bolo u ka dugu la. Kuma tɛ moto ma. Saga ma minɛ nɔgɔ ni ko di. Ni cɛ ni kulo jalen sa. Saga. Dugu ne bila k'e wele sa e kun bɛ min? Ne kun bɔlen don. Ne ka minɛ nɔgɔ bɛ mun kɔnɔ yan? Saga o minɛn ninnu bɛ mun ne kɔnɔ yan? N bɛna ko sisan. A ko san ne.
Abana. O malete minan bila yɔrɔ dɔ saka ka ko kɛra bara ye bara yɛrɛ ma ba fɔlɔ manabaw lajɛ e ka ne ka yɔrɔ la e ba ni saka o mala saka don o don fo ne de ka bɔ ka kuma dɔ f'e ɲɛna e ka yɔrɔ lajɛ so ma jɔsi fauteuil nɔgɔlen don ko bara bana don o don fo ne de ka bɔ ka dɔ f'e ɲɛna n ka tasaw bila a bila nɛgɛ taa tiɲɛni kɔrɔ n ka bɔ so kɔnɔ ka sɔrɔ yama da fara ɲɔgɔn kan i bɛ n ye bani i ka tila i ka so jɔsi i ka yɔrɔ fauteuil ɲɛ bɛ fauteuil la i ka rideau nin bɛɛ fali porte ninnu a bɛɛ ka ko ne tɛ walayi saka min yɛrɛ yirira Saka ne mina taa dugu kɔnɔ ka na ni kilala ninnu i ka fauteuil yɔrɔ y'u fiɲɛna saka n ka na sɔrɔ baara bɛɛ kɛra dɛ i ka taa kiyatoba ninnu fɛ yen ko n ka taa yirikuru dɔ ta depuis kunu n ɲinara k'a fiɲɛna i ka taa bi ka n'a bila i k'a ci i y'a mɛn wa n bɛ taa ka na ne tɛ s'olu ka yirikuru ninnu kɔrɔ koyi mun e tɛ se jumu segin a kan ta sakaw e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ denyɛnama ye dɛ e bɛ dumuni min sɔri kɔnɔ yan munna e t'a fɔ k'e tɛ se k'o sɔri i bɛ se min na dɔrɔn k'a don i kɔnɔ saraka den n'i ma taa n ka yirikuru ta walayi n'i nana n bɛ n sen fili i kɔnɔ
Niche. Shaka. Kanye. Mande. Bashkila. Awa. Mundaran. Tan do ngo kuna kata do takana. Ane kun taru rela. Yoro mena. Tirum so infi, flo ko flene. Ulu logo girma bade ya. Awo. Male takala ma ko ko bi gidimya. Ijo tanya ra gaire boleh deh. Ada telepon kena ni. Aira nana aira bim. Ama ana sawara bidda latina soro sokon hano. Nana. Nah. Seri. Nana menari. Ai nana nasisan. Shaka. Kanye. Kene ko shaka kata logo kuruman takana. Logo kuruwa. Logo kuruwa shaka. Ne chike kata logo kuru tawa. Ai ne ma shaka chula. Ne tirum se wole blama ko ne kata logo ta ne ko shaka kata logo takana. Ta logo to ni logo kuru te kelene. Bo akansa nere afi ena. Ngo ni logo ko be no duro ikafo ami wudrotigi do nyini ona ni logo ma warsa ni mo fi ena logo fitindra ama girin fo fi shaka talo takano muye ibaro ko shaka bana wato mo de akoko baga dimi kana songa abla dogo kuru ntalla ali jibo kolona kana songa akay yame wala ni ngelen borala kana bla ulula tukun yama yame wala shaka Ya. kana songa jibo kolona kana songa logo tayame nko mbe dura wafo yame Ya fam. Telepon. Meru kumali na uko. Akalo la ko yame Shiru ere nyinara kanine saka kata kaluko kumaye mafi bina fendo usa wallahi wakano ko sa sisa mina do sokona mi warta mina wardima nyami ta motosa chini ai me ba ke sugudu yan gato ni mabani wardi doro parce que ni asa do franga non kono no war ka gele ko asa suguda min no war ka no yame nyami donc mi do sokona mi warta kana yame kana hanga tawa fe ijo mina sa seri so jion ne ga tuwa ko ta ka war blaro aka war ko re bare ijore malo saka be fe ka ne ga furu sare ni be saka cheni na tuko ke imano kuma fa tuko aba ka hireta ya takitai ko yirikuru njobi daw shebere men ne ga kuru tari pe men ne ga kuru bi bla ka ne ga kuru ta wallahi saka ti yere ga diene maisa shebere bi wallahi ne ga kuru han ebe torita la imsa la sa kana akira dugul nana mungara shaka mu shaka soro sa mu shaka soro masa nana mungara chukuri shaka munge sa fosa
Hey, selji ta sanga dun so kono de. Ne ya wule ka wule makuma. Ne bolo ka bigi banga ne lam nere ne duna so kono ka maga shakala dawo. Abina. Saka serla abi. ala walide bima bulu marala na fara ko ni min yefani nga mo ko togodi Mu ya soro. ala Ah? ma dalia atisa Masa ni milla kali togodi sa ne min rin foni nga mo ko togodi Shaka suna ko. Shaka. ana ni shaka ta to kunte Ko kara barai. wallahi bonere bulu kaka mo te na famya ne wule ku ka fu yana mo bela jele na chuko muna Mo ko kun bora. nai ga chugudi anga lemani doro ni furai mai ala bi fenke wakati mi ajade abise ka buna harama de dima wakati mi aja abitla ka mo menela wakati mi aja ni be ala la tegedi Wallahi. Saka reta kera kunna jade. Wallahi saka kunna jara. Ori kama ga saya koni ayin toro doni me saka lafiara ta sara sel tapireka. Ne reta ra dalin sara sel tapireka fu ni jate ne impulu makala da yurura. mo konde mo koni ala chela do mo te koni atumi sili wa fenabi mo bunya Wallahi abi mo bunya re ko kuma be akumena kudumuni. Kuma be ne re kuma dum dama be fem sen do ube ne be warum senu dama kuma be lere kono dumni ke ko nan me akara la tay ngale mania ere koni ibe mania de parce que ne bita barayoro la ne bi eni shaka doro ni to sogone abi nyana je na fora ko ofenenti abi ne ga chim sen beke are be ne wulu ko tan saka yere ha ali ne impera kuna fa be yere saka kuma ne ko be ku ori demseni mu ko maralino odi ka ku jawro imai atakara amba kumala na soro ko mo do du akunti fu me mo me boya hine balima yere la hine a hine mi menere la agara tugori ai fushi ai fushi mai ni ku kurai lare ne re kumulu ku mulo bi dunya ay dunti da so kono don awo mitla ga tande
Tanti. Tanti. Hei, Nana. Ujo, akira juguri. Munana. Fushi. Ega suara dong, mumi ko. Fushi. Ide Nana. Nana akira juguri. Anya fana nage. Ai fushi te. Anga do sono. Ai fana sono. Nana. Nana? Nego. Ini bul duna sokono. Ini. Oh. Walele. Zonge. Zondo uri kunyene mmere. Kobe ne imani ne shagi simasia. Wale murubu bulu, marfa bu bulu, bese bu bulu, ne abe bu bulu. Wale. Mosu ko fone nere jati gara. Atese ga info. Nana. Mene kun war min de ma ngo ika moto ni fenga sa shaga ya aku wara tugudi. Na soro mo war dok mi soro na dafa ka siga dutere dosa. O wari wa. O wari oke. No chi saka ka mugoma. Shaga mugoma. Awo ikoraga koroba ne achama. Shaga koraga koroba. Aide koraga koroba. Shaga fa ne achorima. Me ale ma fe wanena. Atina ka inara. Ale kun siga ni wole ga fone no. Komi ko kera to mina amanogo. Ne adu mogu bolonga demenai. Amaso bela sa ibe war wera soro. Were sere nyiningal lawa adira korage magaba. E nyiningal kun. Edu ngana nyiningare. Okay, nyam. C'est bon. Tanti. Akira tu. Sha. Oi. Ai. Kurubi. Ko shaga ka buli ka bukina ma. Shaga tian vle bitlaki. Ala kana ke ku. Kwari fama dunala.
Nana. Akara jogori. Mbila. Akara jogori. Mungera. Mbila sanganya fo. Nana yini foya. Nana. Munyisoro. Nana. Ntoisa. Munyisoro. Ntoi. Munyisoro. Shaka. Iga finita. Shaka munge. Odala sa shaka tiambli. Ujusa shaka munge. Shaka. Ay munge. Nere hafa. Nere mpulo ja shaka kana. Nana. Nyedala. Ke ya ke chogodi. Nere mpulo ja kana. Ay jore kile ja nana. Ere bina fauli ne la afo. Nana ngona ke. Ay sa ko shaka alle re shaka faga. Nana. Nemin lagalu ka mo chogodi nana ngono.